ibina ayi ka fo ni an ka jamana ba ta kala je Touré na fo kuma kuntia ambolo blen quoi c'est vrai muna ma kun na fa bala na soro ka fo ko be sogin jamana kono c'est-à-dire que la ko be sogin mais on fait un peu intéressant kuma ko o de ko jugu fo sisan e be min jati mina dron o ye k'a fɔ e yɛrɛ de kan ka se k'a dɔn ko bɛɛ cɛ la an kan ka ɲɛsin fan jumɛn de ma yaasa nin ko ninnu tɔ an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ la cogo min na Touré b'a dɔn min gɛlɛyara Malika bolo wa o ye jumɛn o ye k'a dilan yen de sɛgɛ n'o gɛlɛyara dɔrɔn kɔrɔ b'a yira baara tɛ taa ɲɛ dɛ Touré ka ta ka jigin san 30 k'a daminɛ c'est-à-dire ka bɔ bi la i filɛ yɔrɔ min na ko san ka jigin ka na san 35 Malika ye fɛn jumɛn dilan ɲininkali gɛlɛn a sera ka tɔɔrɔ jumɛn bɔ a yɛrɛ kan ɲininkali gɛlɛn don o don a bɛ kule la Amidu ko kumakan tɛ ka bɔ o sɔrɔla mun fɛ o ɲɛfɔ an ye Touré b'a dɔn o bɛ est-ce que an bɛ nin ɲininkali k'an yɛrɛ la est-ce que Malika bɛ nin ɲininkali k'a yɛrɛ la wa k'a fɔ ko an tɛ ka se ka fɛn dilan a ka gɛlɛn parce que n bɛna min f'i ye dɔrɔn n'i ye Mali in ta k'a lajɛ ka wajilikɛlaw ka laseliw lamɛn ka kunnafonidilaw ka laseli lamɛn ka na ɲɔgɔlɔnbɔlaw maa maa bɛ laseli kɛ i b'a sɔrɔ a fanba ka laseli bɛ bɛn fɛn min ma o ye k'a fɔ k'an ka jamana in kɔnɔ yan ni jamana in i b'a ye k'a fɔ a bɛ ye ko juguya fanga de ka bon quoi siga t'a la bɛɛ bɛnn'o kan ko juguya fanga ka bon o siratigɛ la kɛlɛ binna jamana kan siga t'a la kɛlɛ binna jamana kan kɔ donna minɔgɔ donna baaratanya donna o donna kiriko minɔgɔ banna siga t'a la kalanko minɔgɔ banna o banna kɛnɛyako minɔgɔ banna o banna dɛ sisan an ka hadamadenya ye an bɛ fɛ ka dilan cogo di an bɛ fɛ ka kisi cogo di diɲɛ kɔnɔ bi o kamanagan de b'anw na e la wa malidenw na dɛ est-ce que o fɛɛrɛ bɛ Malikaw bolo wa ayi ne kan bɛ de an bɛ fɛ ka bɔ cogo di malidenw yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ cogo di nin bɛɛ kɔnɔ o fɛɛrɛ t'an bolo donc i b'a ye ko maliden tɛ miiri a la yɛrɛ maliden tɛ miiri yɛrɛ k'a fɔ ni gɛlɛya b'an da la an bɛ se ka bɔ cogo di a tɛ miiri a la yɛrɛ e ko mɔgɔw tɛna taa boulevard la bilen yan ne ma dala ni maa bɛ se yen tuguni ne sɛgɛ n bɛna min f'i ye farajɛ jɔnya kɛlɛli bɛ wuli ka bɔ an kan cɛ wulikajɔ min kɔrɔ la o dagosi ka bon koyi mais farajɛ jɔnya kɛlɛli wulili ka bɔ an kan malidenw nana min da ɲɔgɔn kan o kɔ o juguyara n'o ye o siga t'a la o juguyara ka tɛmɛ o kan siga foyi t'o la n bɛna min f'i ye san 23 comité militaire n'o ye sɔrɔdasi fanga nana min da maliden kan waati kelen e filɛ ka nin min fɔ ne ko maliden tɛna don sɔrɔdasi fanga da fɛ bilen o sɔrɔdasi fanga joli kɛra o kɔ a bɛ dɔ bɔ karamɔgɔkɛ ji ye tiɲɛni min kɛ san tɛmɛnenw na ni o kɔfɛ tugun ji nana tiɲɛni wɛrɛ kɛ ka sababu kɛ waleya kelenw ye a bɛɛ kelenw de ye siga t'a la ji ye tiɲɛni kɛ dɛ donc o siratigɛ la boulevard tagali ma tɔɔrɔ s'an ma koyi
nka se ka an siran don boulevard tagali ma kɛ kun ye o boulevard tagali kɛra c'est-à-dire que fɛn dɔ de nana wolo tagalila ye o ye tiɲɛ Bachar boulevard tagalaw ma a bɔ fanga la koyi ayi olu m'ale bɔ fanga la dɛ Karafi a fɔra de ko rebelle Bachar fɛ yen ko rebelle anw fɛ yan ko rebelle rebelle kɛlɛ de nana fanga cun donc o siratigɛ la fo hakilima ka hakili don ko kɔnɔ k'a ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ k'a fɔ fanga cunni min kɛra an fɛ yan ni kɔlɔlɔ de don n'o de ye ko kun ye o de ko la belebele est-ce une cause ou une conséquence parce que fo mɔgɔw k'o de dɔn mɔgɔw ka kuma bɛ ka min jira o ye k'a kɛ n'a fɔ mɔgɔw taara boulevard la ka taa gitɔrɔnba da la ka taa ko de ta don non est-ce que ko dɔ de ta donni kɔlɔlɔ de kɛra o ye wa walima o de nana ni ko ye ɲininkali gɛlɛn parce que kabako ye mun ye o fɔ an ye mɔgɔ bɛ taa don min na boulevard la o y'a sɔrɔ fanga de tɛ yen bilen bɛɛ tori yɛrɛ ma bɛɛ tori yɛrɛ ma tɛ dɛ hali bɛɛ kun tɛ taa c'est-à-dire que bɛɛ tori yɛrɛ ma tɛ dɛ fanga yɛrɛ de kun t'a dɔn bilen a bɛ min fɔ a bɛ min kɛ o kɔrɔ b'a yira a tɛ donc i bɛna mun ye i bɛna ye dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ jamana min kɔnɔ tuma min na wulikajɔ bɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keïta nɔfɛ a kɛra cɛ caman ɲɛna ka kɛ muso caman ɲɛna mais n'i ko k'u ka baro bɔ bi foyi o tɛ se ka foyi fɔ a la tɛ se ka foyi fɔ a la foyi o de ye Mali gɛlɛya ye tɛ se ka foyi fɔ a la donc o bɛ mun ko fɔ dɔrɔn o de ye boulevard tɛ fanga cunni yɛrɛ tɛ fanga bɛ minnu bolo o tɛ o gɛlɛya in bɛ min nɔ kan bi o ye anw yɛrɛ de tɛ mɔgɔ ye minnu degelen don k'a dilan quoi c'est que fanga dege o de la bon an degel'o la a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn c'est que kuma an bɛ to tan an bɛ dɔ kɛ tan c'est que o bɛ maa siran dɛ min m'a nɔ kan o ka jugu ni min bɛ ka fɔ ye o ouais parce que o de kama ne sɔnna ka malidenw ta ka bɔ kɔnɔ quoi o kama ne b'a fɔ ko Mali tɛ to a la malidenw tɛ to a la n'Ala ka jɛ quoi o b'an jigi sigi i filɛ ka nin nɔgɔ min fɔ nin ye an filɛ ka nin nɔgɔ min fɔ quoi an ka sɔn ka dɔ kɛ maliden k'olu ta ka bɔ nin kɔnɔ ka dɔ kɛ Mali ka Mali ta ka bɔ nin kɔnɔ quoi ne b'o de f'i ye ka dɔ kɛ maliden k'o ta ka bɔ a kɔnɔ ka dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɛ Mali ye ka Mali kɛ yen quoi Mali kɛ yen awɔ k'o ta ka bɔ nin kɔnɔ k'o ta ka bɔ nin kɔnɔ n'o ye ka kurunko kɛra ten ala k'i ji natɔ kana sigi a la dɔw de taara ka bɔ a kɔnɔ minnu yɛrɛ sɔrɔ lasagon kurun kɔnɔ olu kisira olu tangara minnu ma se ka sɔrɔ a kɔnɔ olu halakira donc an bɛ ka welewelema da minnu kɛ ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye maliden sɛbɛlamaw ye a kun de ye ka se ka malidenw dɔw bɔ nin kɔnɔ c'est à dire ka malidenw bɔ nin kɔnɔ quoi c'est que n'i y'a ye i ka kuma in faamu a bɛ n'a fɔ bɛɛ tɛ se k'i yɛrɛ ye aw ka nin wele in kɔnɔna na non dɔw bɛ taa o y'o ba fɛ cɛ ba tɛ Sankara kisi cogo foyi t'olu la olu bɛ taa e tɛ se ka kisi cogo foyi t'u la non o ye kojugu ye parce que ka hadamadenya bɛ halaki de ko fɔ Touré a bɛ san damadɔ bɔ san o san wagati ni wagati ni a bɛna fɔ ko Kulukoro sira in bɛna dilan o ye san o san i b'a dɔn san dɔ ta kun kɛra k'a daminɛ an bɛ se k'a fɔ Moribabugu la ka taa ɲɛfɛ o danna sira la a fɔra ko yɔrɔ minnu ka wuli o yɔrɔ ma se ka wuli o tora ten dɔ fana daminɛlen filɛ nin ye sisan o bɛna laban cogo di ɲininkali gɛlɛn an b'o de lajɛ
Ture doni mina iriba kɔrɔla bɛ sigi kumakan min kun gannen do kosɛbɛ o bɛ tali kɛ k'a fɔ ko Kidali ko de o de kun gannen do, n'est-ce pas? Mais an bɛ don min na ko bi a fɔra ko an ka kɛlɛcɛw bɛ Kidali mais kɛlɛ ma ban mun nana n'o de ye? ɲininkali kelen. Ne tɛ y'a ɲininkali kama ko e de bɛ ɲininkali kɛ o. Mun nana n'o ye? Awɔ. Ayi se ka Kidali ko kuma yɛrɛ jɔra pepu dɛ. A yira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ yen, gouverneur bɛ Kidali, o kɔrɔ b'a yira ko basigi bɛ Kidali kɔnɔna na dɛ. Kɛlɛ yɛrɛ fanba laɲini tun bɛ ka kɛ yɔrɔ min nɔfɛ o ye Kidali. Sisan a bɛ Malikaw kɔnɔ ko kɛlɛ yɛrɛ ti jamana in kɔnɔ tugun. Non, o ti Malikaw ye. Fɛn fɛn b'a f'i ɲɛna ko kɛlɛ tɛ jamana in kɔnɔ o ti Mali dɔ ye. O ti Malikaw ye. Parce que n'i y'o miiri dɔrɔn o ye ka janfa don an ka kɛlɛcɛw ma quoi. O ye k'an ka kɛlɛcɛw fitiri waleya ye. Parce que su ani tile olu bɛ wuli ka jɔ la. Parce que n ko de fana kɛra Mali fiɲɛ dɔ ye. Ne m'o f'i ɲɛna denjugu faso kɔnɔ a bɛ dɔn quoi. O bɛ dɔn cogo di? Mais y'a y'an fara ɲɔgɔn kan de ko ta donna faso la. N'est-ce pas? Wagati min na an bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan kɛ n ko denjugu de kun sigilen don k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ. O tun b'a ka nkalontigiya siga t'a la maa dɔw fɛ. N'a kun tora ale ta la tare min n'an bɛ k'o fɔ bi alhamdulilayi fan dɔ fɛ o tun bɛ se ka fɔ. Ayi. I ma faso juguyatɔ ya wa n'i y'a den fasugu mankan mɛn a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ ka nin fɔ faso kanu de kama. Ka se ka a bɛ mun sɔrɔ a la? Non, ale ka faso kanu cogo de ye nin ye. Parce que ale bɛ faso kanu ni juguya de ye. Ka sababu kɛ ale yɛrɛ dɛsɛlen don a yɛrɛ la. Fako de b'a kɛ quoi. Tirijuguya b'a la. Barikaba de b'a la. Ka sababu kɛ mun ye? I b'a ye tuma min na a bɛ ye ko dɔw bɛ ka kule ko olu fadugu ko olu bɛ ka wuli k'u senfa ka bɔ dugu kɔnɔ. N'o kuma jɛnsɛnna i bɛ dɔ i kɛrɛfɛ k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ ye quoi. Dɔ b'o nkalontigiya. Ale ka sɔrɔ ye mun ye? Mun b'a nkalontigiya quoi? Il gagne quoi dans ça? Madalana bɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ dɛ. A bɛ min sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn o ye dusukunna juguya min b'a la a bɛ o dusukunna juguya in a bɛ k'o labɔli min kɛ dɛ. A bɛ o dɔrɔn de b'ale lafiya. Nka n'i y'a yɛrɛ ɲininka a bolo ko a bɛ ka faso de makaran ta koyi. Sɛgɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ka nin kɛta in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i y'a ɲininka a bɛ k'a kɔnɔ k'a bɛ ka faso makara. Siga la fiyewu. Nin kɛta jugu bɛɛ kɔfɛ. Ouais. Mais ale ka juguya ye mun ye sisan? I b'a dɔn a ka juguya ta yɔrɔ in dɔn wa? N t'o dɔn. Fɔ n ye. Parce que a bɛ ka nkalon de kɔdugu. Jɔn ye? Non, ale ni c'est à dire que n'i y'a mɛn ko mɔgɔ jugu o ye nkalon tigilamɔgɔ de ye o. N'i y'a mɛn ko mɔgɔ ɲuman o ye tiɲɛ tigilamɔgɔ de ye o. Sira in y'o fila de ye o. Donc ale bɛ parti min na a bɛ diinɛ min na a bɛ taabolo min na a b'o lafasa o lafasali de b'ale ni na hinɛ. A b'a yɛrɛ ye kow kɔnɔ ten de. Diɲɛlatigɛ kow bɛ ten de quoi. Ni maa ninnu fana b'anw cɛla yan. Donc i b'a ye ale ka wuli ka jɔ ye sisan ka tiɲɛ de ma ka tiɲɛ kɔdugu. Tiɲɛ kɔduguli bɛ wolo mun na ka tiɲɛ ka nkalon kɔdugu. Nkalon kɔduguli bɛ wolo mun de la o ye ka se ka nkalon sinsin quoi ka nkalon kɔkɔrɔma don. I bɛ ɲininkali de kɛ i sigikun ye ɲininkali de Ture. Ayi sɛgɛ kuma ninnu ne t'a dɔn ko maa bɛ se ka sɔrɔ jamana in kɔnɔna na parce que n'i ye anw yɛrɛ ɲininka an b'a fɔ ko maa minnu fana bɛ yen nɔ k'u bɛ nin waleya in kɛ k'u ka baara bɛnnen don nin ma u bɛ nafa min sɔrɔ a la o de ye sɔrɔ ta nasira ye. Nafolo kasabi dɔ o bɛ se ka labila u ye maa dɔ fɛ jango ka se k'u su k'u bila nin waleya in na hali n'a man d'u ye parce que u natalen don. O siraw bɛ yen nka o ye mɔgɔ damadɔni de ye.
jama fanba bɛ nkalon kɔma dogolen kɔnɔ. Est-ce que jama fanba fɛnɛ? Oui. O de y'a fɔra o de kama a b'a ye ko tunya tɛ taa an ka jamana kɔnɔ. Ouais. O de kama e b'a fɔ ko n b'a fɔ i ka kuma la sisan ko min ka di maliden ye ko ye k'a ni dingo fɔ a ye. Awɔ. O de ka d'a ye. I bɛna ye n'i y'an ka mɔgɔ kɔrɔmayan ta adamaden bɛ lamɔ sira fila de kan. O ye sira jumɛn ni jumɛn ye? Sira fɔlɔ ye min ye o ye k'i farikolo lajɔ. K'i farikolo lajɔ. K'a lajɔ togoya jumɛn? Farikolo lajɔli ye min ye i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔ kɔrɔmaya kɔnɔ peut-être u bɛ kɔn k'an lawuli sɔgɔmada fɛ. Ni lawulila sɔgɔmada fɛ u b'a fɔ k'i k'i ko. U bɔlen kɔfɛ tuguni i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ k'i ka taa cimisɛnninw ninnu kɛ. I b'a sɔrɔ i bɛ tagama ninnu kɛ. Fa ni baw nɔfɛ u tatɔ foro la walima u tatɔ baarakɛyɔrɔ la. N'i taara baarakɛyɔrɔ fɛn na fɛnɛ i b'i bila i bɛ cimisɛnninw kɛ. N'i bɛ so i b'i bila i bɛ cimisɛnninw kɛ. O cimisɛnninw ninnu kɛlen n'olu wulikajɔ minnu mi kɛ a bɛ ye k'a fɔ ko an ka maakɔrɔw tɛ sɔn i ka kɛ den salibagatɔ ye. I kana kɛ den salibagatɔ ye. O ye ka farikolo mara ka se ka farikolo la éduquer ka farikolo c'est-à-dire que k'a makɔgɔ. Ma faamu. Oui, n y'a faamu. Donc o ciw kɛtɔ n'i bɛ ci sisan k'i ka taa a bɛ fɔ min ma Yakuba fɛ yen a fɔ k'i ka taa fɔ ko bɔ Yakuba o ye kana taa fɔ ko papu dɛ i bɛ taa fɔ de ko non comment ne la ba Abubakar. Donc olu kumaw bɛ don i da n'i taara i b'a fɔ nin fɔcogo de la. Donc olu fusaw fɛnɛ o ye ka se k'i hakili la jo k'i hakili la kɔgɔ ko tacogo ni ko bilacogo ni ko fɔcogo la. C'est pourquoi a bɛ ye k'a fɔ ko an ka mara a bɛ tali kɛ mun na. Il s'agit d'éduquer le corps, d'assouplir l'esprit par les jets des phrases ésotériques qui sont les nœuds renfermant la sagesse et les règles du territoire. Oui, mais on a tout donc là. On va encore une fois. Il y a faux bon langage là. Il s'agit d'éduquer le corps. Farika Joe. Parce que ni salabila, c'est kalan sɔrɔ man di. Siga t'a la. Ni salabila, timinadiya min kan ka se ka k'i fɛ k'i jɔ i faso ye, ka se ka baaraw kɛ, ka se ka kow ɲɛ ye, i tɛ se yen. Donc pour que i ka se ka kow ɲɛ ye, fo ka taa sɔrɔ e fari min kɛlen don k'i hakili fɛnɛ mara. O fari ka se ka kɛ fari ye min la jolen don. O b'a to i bɛ se ka baaraw kɛ ni hakiliw ye. Mais i b'a dɔn min ɲɛnen don an fɛ yan bi yan. O ye jumɛn ye? O ye hakili ka saliya. O ni farisogo ka saliya. Hakili ka saliya a bɛ fɔ o de ma ko la flemme. O de kama ka kuma yɛrɛ sahalen lamɛn ka se k'a faamu n'o ye k'a ɲɛ ye o ka gɛlɛn hakiliw fɛ. Donc an bɛ min kɔnɔ dɔrɔn o ye dɔrɔn dugu jɛra an ka wuli su kora an ka da. Jamana mara b'an bolo mara cogo kelen de la. An bɛna mun kɛ san 10, an bɛna mun kɛ san 20, an bɛna mun kɛ san 30, an bɛna mun kɛ san 50 o tɛ yen. An bɛna mun kɛ hali san wɛrɛ o tɛ yen. Sɛgɛ n'i ka nin kuma in faamuya e ka nin kuma in bɛ maa miiri ani ka maa siran ka maa jɔrɔ parce que i b'a ye k'a fɔ an malikaw bɛ don ko dɔ la ka sɔrɔ u ma labɛn walima u ma ko min yɛrɛ faamu o de kosɔn u bɛ jɔ sira la u tɛ se ka foyi bɔ a la. O ye ala tanama koba de ye bawo ala yɛrɛ ko ko i kana ale bato n'a sɔrɔ i m'a dɔn. A fɔra ko le premier pas vers la religion est la connaissance d'Allah. La perfection de la connaissance d'Allah, c'est de croire à son unicité. Bawo ala ko de ko a dɔnni de bɛ wolo kɛ la. O de kama ni k'i ma n ko ni jamana in den fanba u bɛ fɛn bɛɛ dɔn fo n'a bɔra u kan ka min dɔn. Sɛgɛ an ti tɔ. An b'o ta ka bin de kɔnɔ. Gɛlɛya in tɛ an ka boulevard in ye.
gɛlɛya in ye min ye anw yɛrɛ de fɛn dama dɔ kɛra n'i sigi k'i miiri o kan i b'i yɛrɛ ɲininka ni jamana in b'a fɛ k'a kɛ cogo di. O ye fɛn jumɛn ye? I b'a dɔn bi an bɛna kuma Konebugu kan. Konebugu. N'i t'o dɔn bi i bɛ sɔn ka sɛgɛn dɛ. Bawo ye kunnafonidilaw de ye a kan ka hakili to ko caman na de o de b'aw lafiya. E kan ka min kɛ n'o tɛn'o k'i ye bi dɛ ne kan ka min kɛ e fana tɛn'o kɛ ne ye ne bɛ n ta kɛ i bɛ ta de kɛ. Jalo b'a ta de kɛ. Papu ni Yaku sigilen don ka nɛgɛ kalanso fana b'u ta de kɛ. Yan'an ka taa yɔrɔ jan k'a ɲini mɔgɔ fɛ k'u ka Bajɛnɛ ka lɛfɛ jansa u bɛ se ka jansali kɛ fɛrɛ tɛ min na o de ye 79 08 36 34 Jalo an bɛ groupe de sanfɛ. Siga t'a la. Sigi fɛrɛ tɛ yan. 79 08 36 34 k'a fɔ malikaw ye ko an bɛ groupe kan. Jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a kurantigɛ a fanga ka bon nka an y'a ko kɛ Ala doni ye Ala doni man girin. Ni min kɛra nin waati in kɔnɔna na a bɛ bɛn an ma ko malikaw k'u hakili to u ka kuma bon na radio RFM. Bajɛnɛ ka lɛfɛ yɔrɔ an ka sigi Jinɛ Papu ale bolila ka taa gazole le kɛ groupe kɔnɔna na jango an ka se ka lɛfɛ an ka se ka ɲɛnamaya bi sɔgɔmada in